ministre ni ale ministre ka la ɲɔgɔn ye a kɛra kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la kɛnɛ ka sa ɲɛbila sɛbɛn minnu kan ka kɛ sariya ye u y'olu dɔw kibaruya di maa kelen jɔyɔrɔ dira ale ma min ye ministre ka baara bolodalen n'u ka baara kɛlen u y'olu fana dantigɛ ministre min bɛ sɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na sa ko ka kɛ ni jago ale ni sanu feere min bɛ kɛ gouvernement yɛrɛ fɛ n'o ye sugubulon sigicogo ye an ka jamana kɔnɔ sariya min b'o kofɔ sa ko sariya kɔni kɛlen ka dan sigi kɛ kosɛbɛ ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka minɛnw sancogo ye sabula olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛnw bɛ minɛn na n'olu b'o san sugubulon o tɛna se ka taa o sira fɛ sabula maɲuman yɛrɛ kofɔ min bɛ olu ko la o tɛ se ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka minɛnw ye nka a banna ta sariyakisɛ min sigira sen kan sa kabini mɛ kalo tile 3 san 2023 n'o ye sariyakisɛ kɔrɔ o taara sariyakisɛ kɔrɔ min na sa ko ka fɔ k'o falen o sariya in falenni de senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa minɛnw bɛ minɛn na bi ni wolomasiri tabaw kan k'o san sariya in a bɛ se ka dayɛlɛli kɛ cogo min na olu ka se ka don a kɔnɔna na sɛbɛn in n'ale sigira sen kan majɛ minnu bɛ sɛbɛnkɔrɔ in na sa a na o ban pewu yaasa sugubulon sigicogo wolomasiri tabaw ni an ka jamana kɔnɔna lakana tabaw ka sugubulon sigicogo la n'u ka finifɛnw santaw la min ye minɛn hakɛ minnu fɔra dɔ ka se ka fara o kan ka se ka lisi kura dilan ko la faamuyali bɛ se ka kɛ o cogo la cogo min Aluseni Sanu ale de kɔni ye sɛbɛn in don conseil des ministres la mara kama bɔli ministre ale fana ko sa ko an ka dugu sigicogo n'an ka kabilaw sigicogo an'an ka kɔrɔnfɛ jamanaw olu sigicogo bɛ cogo min na labɛn kɛlen don cogo min na ani dugutigiw ka sugandili ko bɛ sariya min kɔnɔna na ko sariya in kan ka falen sabula a yira k'a fɔ ko san caman sariya in a y'a dan yirali o sɔrɔla mun fɛ sa o ye dugutigiw nɔrɔbilali ko ta nasira ye u ka kankɔrɔsigiw sigili ko ani dugu olu baaraw kan ka kɛ cogo min na an'an ka togodaw n'an ka marabolo fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman nana ye o la conseil olu ka ko ta nasira fɛ o la sa ko sariya kura min na sigi a na ta sa an ka tabiya n'an ka danbew n'an ka laadaw kɛ cogo ma dugutigi bɛ sugandi cogo min ko u na o sinsin a kɔnɔna na kankɔrɔsigiw ka taliko kuma min fɔra ko o na bɔ sɛbɛn kɔnɔ pewu kinw ni togodaw olu tacogo la sa baara kan ka kɛ cogo min na laada la ko bɛna don sɛbɛn na dugutigilakaw ko ka se ka yira sa ka se ka olu lakodɔn u jɔyɔrɔ u k'a fa k'a sɔrɔ u ma maa dɛmɛ kin ale ni buguda o kɔnɔna na min ye dugutigilakaw ye fana k'a yirula k'a fɔ ka baara ale ni baara wɛrɛ fosi tɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'o ye faso ka jɔyɔrɔ baara ye i tɛ se ka fila bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ dugutigiw fana min ye sɛbɛn kan ka bila u kɛrɛfɛ sɛbɛn b'a to duguden sɛbɛn ale ni dutigi sɛbɛn olu bɛ se ka o sigi sen kan cogo min na mɛrilakaw olu tun b'o baara min kɛ ko ka o senbɔ ko in na pewu min ye dugutigilakaw ye fana u ka so a ka yira k'a fɔ ko yan ye dugutigi ka so ye Mali drapeau o ka sigi ye sɛbɛn tɔ bɛɛ lajɛlen a walawalalen don min ye ministre min bɛ mara kama bɔli kunna ale ye min fɔ a la kumabaw la conseil des ministres la o de ye nin ye fala ye jɔyɔrɔ ko ta nasira fɛ kunungo conseil des ministres la jɔyɔrɔ dira maa kelen ma o bɛ tali kɛ an ka jamana ni jamana tɛ siran bɔ ministre la consulat min bɛ Mali tɔgɔ la Jedakaw fɛ yen Arabi Saoudite min ye Abdurahmane Idrissa ye ale de sugandira ka kɛ interprète ye n'i ye kuma fɔ kan min na sa ale b'a yɛlɛma an ka kanw na u y'ale sugandi k'a k'o ye ale kelen dɔrɔn de ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni Mali kura ɲɛtaa sira ye olu b'a fɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min na to sa min ye san 2025 mun kɛra seko ni dɔnko san ye o bɛ se ka sinsin cogo min ka se ka lawaleya u nana sɛbɛn dɔ de dilan sɛbɛn b'a to sa Mali kura ɲɛtaa sira o fɛɛrɛw bɛ se ka lawaleya cogo min na sifinnakaw fɛ i n'a fɔ ko jamanakuntigi yɛrɛ ye sanko san kɛ seko ni dɔnko san ye o la sa ko olu kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ ka se ka sɛbɛn dilan sen kan sɛbɛn min na to maliden kura sɔrɔli o baaraw kan ka taa sira min fɛ n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ni wulikajɔ kan ka kɛ cogo min na sifinnakaw fɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen datigɛ sɛbɛn ale kɔnɔna na sɛbɛn sa ni ale kɔni dilanna a bɛna kɛ taabolo 4 ye taabolo fɔlɔ o ye maliden kura ye maliden kura in o bɛ tali kɛ maliden yɛrɛ dilanni na ka se ka kɛ ɲɛmaa ye ɲɛmaa min bɛ se ka faso dilan ka se k'i jeniyɔrɔ fi fasoko la ka faso kanu min ye maaya ni danbe o sigikun bɛna kɛ min ye an ka seko n'an ka danbew n'an ka taabolo n'an ka tabiyaw olu ka kɛ an baaralan ye an ka faso kɔnɔna na Mali jɔsen kura Mali jɔsen Mali kura jɔsen o fana bɛ a la o bɛ tali kɛ sa maa minnu ka se ka kɛ misali ye baarakɛdaw la ani baarakɛyɔrɔw la ka se ka ye fasoden ɲumanya baaraw kɛ u taabolo ye
faso ɲɛta kunnafoni o bɛ tali kɛ kunnafoni dili la sa malidenw bɛɛ lajɛlen ma minisiri fɔma ale nin sɛbɛn na don wa min ye sɛbɛn in ye fana a sinsinna min nana kɛ min ye sa ka se ka maliden kura sigi an ka jamana kɔnɔ nka fɔlɔ nin tɛ taa tile fila réunion ninnu na dɛ nin bɛ kɛ sɛbɛn de ka taa kalansow la k'a fɔ k'an bɛna na taa séminaire nin kɛ tilenin fila ka ban o tɛ nin ye dɛ nin lawaleyali nin tɛ babugu baara yɛrɛ fɔma yɛrɛ bɛ taa k'a sɔrɔ nin bɛɛ ma lawaleya fɔlɔ nin ye kalanko de ye nin tɛ an nana dɔrɔn an taara réunion fila ni saba kɛ o tɛ nin ye dɛ ŋaniya ɲuman kɔni don minisiri min bɛ ji ni kuran kunna an ka jamana kɔnɔ ale tun bɛ cadikaw fɛ yen farafinnakaw tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa ji tɔgɔla to k'o sigi AES jamanaw olu fana ye maa bila ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa baabu in senfɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko bɛnkan minnu sɔrɔla Mali ale ka minisiri min bɛ ji ni kuran kunna n'o ye professeur Cɛmɔgɔ Tarawele ale tun bɛ Mali tɔgɔla AES jamanaw fana tun bɛ olu fana ka ŋaniyaw siri sen kan sa ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ minisiri saba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka kuntilennaw kɛra kelen ye Cadi jɛrɛ in senfɛ sa magobatigiw fana tun bɛ yen hakili jagabɔw kɛra sa ka ko kuncɛ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a to min ye farafinna ye sa ale ka jiko n'a ka jitɔyɔrɔ n'a ka basɛnkow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na minisiri min bɛ baara o kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Fasun Kulubali ye a ko k'ale tun bɛ marakokaw fɛ farafinna minisiri min bɛ n'olu bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ forobacaw ɲɛnabɔli ko kunna olu ka jɛrɛ 61 na o sigira sen kan min ye marakokaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Araba baara in kɛra juillet kalo tile 14 a n'a tile 15 a y'a to sa bɛnkan kɔni sɔrɔla sa mara ka mabɔli kɔnɔ ani maraboloko ni faso cakɛdabaw bɛ se ka lamara cogo min misali ɲuman bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ka baara kɛ cogo ɲɛ ka min ye baarakɛlaw ye k'olu bila faso baara la u y'o kumaw fɔ minisiri 26 o de tun bɛ yen min ye ɲɛmaaw minnu fana taara u ka jamanaw tɔgɔla fana olu fana tun bɛ o la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko in kuncɛli kɔnɔna sa u kɔni ye kuma caman fɔ min ye minisiri Fasun ye sa Mali yɛrɛ tun bɛ fɛ ka yɛlɛma min don a ka maraboloko kɔnɔna ka ɲɛsin bɔlɔlɔsira o matarafali ma Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka lawaleyali kɛ waati kuntala surun kɔnɔ san 2024 san 2033 ale ye o ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni Mali ka baarakɛyɔrɔbaw bolo ye baara in kun cɛra sa ni laɲini ye laɲini minnu ye tali kɛ u ka sankura o baaraw la n'o o ye musaka ko kimɛli ye u ye baara min kɛ sango ani san na siniko k'o fana kimɛ min ye a ko in na sa jɛkulu min bɛ n'o bɛ ko ɲɛnabɔ san 2026 san 2029 u ye Mali don o la minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ani seko ni dɔnko ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko min ye biennale sportif ko o bɛna sigi sen kan ɲinan san in kɔnɔna na min ye a baaraw bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan a kɛ kun ye sa ka Mali sifinw bɛɛ lajɛlen gɛrɛ ɲɔgɔn na biennale sportif ale kun kɛra k'a daminɛ san 1962 a laban min kɛra sa o kɛra san 1983 wala in b'a to sa denmisɛnninw ka bɔ farikolo ɲɛnajɛ ka na farikolo ɲɛnajɛ kɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na u y'a jira sa k'a kɛra siɲɛ 3 fɔlɔ o kɛra san 1979 Segukaw fɛ yen o kɔfɛ sa a filanan kɛra san 1981 o kɛra Motikaw fɛ yen laban min ni dɔwɛrɛ ma k'o kɔfɛ o kɛra san 1983 o kɛra Sikasokaw fɛ yen ɲɔgɔn lajɛ in sa ko yaasa ka se k'a fara ɲɔgɔn kan ka se ka daminɛ ka ɲɛ ko kura nka mun gosira Bamakɔ kɔnɔna na a bɛna kɛ k'a daminɛ utu kalo tile 7 ka taa bila tile 16 la nka min ye farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen tɛna se ka kɛ a la u ye farikolo ɲɛnajɛ minnu ta sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ɲɔgɔn dan ka se ka kɛ o la o ye senfa piripiri ye n'an b'a fɔ o ma ko athlétisme basketi o fana bɛ a la min ye ndulata ye o bɛ a la bari o bɛ a la échec jeu o fana bɛ a la nin baara in kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa min ye marabolo bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ nin ɲɔgɔn danba in kɔnɔna na Bamakɔ ale kɔnɔna na yanni école ta cɛ minisiri min bɛ Malidenw minnu bɛ kɔ kan ko kunna sa ale y'a jira sa k'u ka jɛrɛba filanan tunkarankew ani Malidenw minnu sigilen don kɔ kan olu ka jɛrɛba filanan o sigira sen kan Bamakɔ kɔnɔna na juillet kalo tile 16 ka taa kunca tile 18 fɛɛrɛ kɛnɛ in kan sa jamana caman nana ka na Mali dɛmɛ nin baara in na wa y'a to Malidenw minnu fana fɛ ka na Mali jɔli baaraw kɛ ka na baaraw kɛ Mali kɔnɔna na ko olu fana nana maa 1000 ɲɔgɔn ko o de yera tile 3 ɲɔgɔn ye in na maa minnu bɛ yen n'olu ye baɲumankɛw ye Malidenw n'u bɛ tunga fɛ olu caman nana ka n'u ka fɛɛrɛw n'u ka dawaleyaw jira o la sa k'o senfɛ k'u ye Asimi sugandi ale ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye Malidenw minnu bɛ kɔ kan olu ka kow ɲɛnabɔli la sabula fɛɛrɛ caman bɛ ka sigi sen kan jamanakuntigi ale y'a jira sa k'a fɔ ko o bɛ taa ale jibin sira fɛ min ye baara in kuncɛli la sa u y'a jira sa ko laɲini belebeleba caman kɛra fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi n'o b'a to sa Malidenw minnu bɛ fɛ ka na baara kɛ u bɛ sɔn u ka sɔrɔ cogo min na k'o danganimayara minisiri min bɛ
jamana kɔnɔna na kɛnɛya ko kunna fala ye ale conseil ministre ladɔnniya k'a yira sa ko min ye bana in ye dengi ko a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan jamanakuntigi ko sa ko min ye bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ k'an ka an yɛrɛ kɛnɛya k'an yɛrɛ furakɛ ka banaw k'olu kunbɛn yaasa an bɛ se ka to cogo min na an kɛnɛma Bamako juillet kalo tile 24 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national.